Foli ani waleɲumandɔn o bɛ Mali kunnafoni TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye araba ye février kalo tile 5 san 2025. A y'aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn mun ye AES jɛkulu ni o ye Mali, Niger, Burkina olu y'u ka visa ko baara olu daminɛ ka ɲɛsin jamanaw de ma. Jamana fɛn o fɛn bɛ ni AES jamanadenw bɛ visa ta ka don o jamana olu kɔnɔna na. Ni wagati na o jamana kelen-kelenna bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i bɛna AES jamana fɛn fɛn kɔnɔna na i bɛ visa fana ta k'a don. O de hukumu kɔnɔna na kunungo parika olu fɛ yen nɔ Mali lasigiden so mun bɛ yen ni an b'o wele ko consulat olu ye u ka visa gafew bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila. Faransi jamanaden fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ fɛ ka don Mali kɔnɔ ni wagati in na u bɛ visa de ta ka don. Visa mun bɛ yen ni o délai ye kalo kelen bɔɲɔnko i bɛ 70 € de sara n'o bɛ bɛn CFA wari 9,500 ma. Visa mun bɛ yen ni o délai ye kalo 3 bɔɲɔnko ye i bɛ 90 € sara ni o ye CFA wari 11,500 de ye. Visa mun bɛ yen mun kuntagala ye kalo 6 bɔɲɔnko i bɛ 110 € sara n'o bɛ bɛn CFA wari 14,300 bɔɲɔnko. Visa mun bɛ yen ni o kuntagala ye kalo 9 bɔɲɔnko o kan ka bɛn 130 € de ma ni o ye CFA wari 16,900 bɔɲɔnko ye. Visa mun bɛ yen ni o kuntagala ye san kelen bɔɲɔnko i bɛ 150 € sara ni o bɛ bɛn CFA wari 19,500 de ma. Imam Mohamud Diko ni ale ye an ka o conseil islamique ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye a bɔra Mali la kabi décembre kalo san 2023 fo kana se ni wagati ma a bɛ Algérie jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni o kunnafoniya ninnu de ye sa an ye kunnafoniya bɔ a kanubaga dɔw yɔrɔ mun na u b'a yira k'a fɔ fɛn mun ye Imam Mohamud Diko ale kan ka don Mali la le 14 février san 2025. Ni wagati in na an bɛ taa Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn mun ye maa maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw ye mugujugu kerun ka don Burɛmu dugu kɔnɔna na mun kɛra sababu ye ka maa 16 ɲɔgɔn ko k'olu de jogin. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ mɔgɔ ma bɔnɛ a nin na. O de hukumu kɔnɔna na fɛn mun ye Gawo gouverneur ye ale ye a ka ciden bila ka t'i ɲɛ da banabagatɔ ninnu kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Niger fɛn mun ye Niger jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Général Abdramani Tiani ale ye fu siri Croix Rouge ka baaraw la Niger jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. A y'a yira Croix Rouge baarakɛla ɲɛmɔgɔw la Croix Rouge ka baarakɛla yɔrɔ fɛn fɛn bɛ Niger jamana kɔnɔna na u ka bɛɛ lajɛlen datugu. An bɛ taa Américains ka jamana o kɔnɔna na fɛn mun ye Amérique jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Donald Trump ye ale ye fu siri u ka baɲumankɛ tɔn mun bɛ yen ni an b'o wele ko USAID ni olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɔkan jamana olu ma. A ko k'a ye fu siri olu ka baara la kalo 3 o bɔɲɔnko. A bɛ wagati jan bɔ fɛn mun ye Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya dɔ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin delilikɛlaw ma. Delilikɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ yaala bɔlɔn kɔnɔ du kɔnɔnaw na ni ka delili kɛ k'u b'a interdit n'an bɛ o wele ko mendicité nanzarakan na. Ka sanga ni o de baara ninnu na waliyali ye Côte d'Ivoire jamana bɔra k'a yira k'a fɔ k'olu ye tɛgɛ kɛ Niger jamanaden maa 124 de la ni u y'u di Niger jamana ka lasigiden min bɛ u ka jamana kɔnɔna na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoni na an sera ka mun sɔrɔ k'o d'aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.